Bi alamsay November kalo kile woro samba flani muga ani duru ame obela jidenfo aka wakati chugala kuna foni wati sera ayaw bismillah. Conseil des ministres ale senfɛ fɛn min ye an ka ministre be ni ale ɲɛsinen bɛ kɛnɛya koɲɛw ma ni o ye colonel Asan Bajalo ye ale ye kɔrɔfɔ dɔw ni ka o da an ka jamana ɲɛma ale kulo kan ni o dɔ de ye ko fɛn min ye dengue bana ye dengue yɛrɛ ye bana min ni sumaya yɛrɛ kɔnɔ kɔgɔlen ko jugu kɔni o do a y'a yira an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma la ka fɔ ko bana in kɔni ale bɛ ka cari an ka jamana ale kɔnɔna la o siratigɛ fɛ an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ni o ye général d'armée Asimi Goita ye a y'a yira malien den bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ k'i hakili to I yɛrɛ la ka sababuya kɛ dengue bana ye banakisɛ ye bana min ni ale kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ. Ameto conseil des ministres ale kɔrɔfɔ kɔnɔna la alisa kunu conseil des ministres senfɛ ni o bɛna novembre kalo tile 5 ma san 2025 général de division Ibrahima Dairu Dambele ale kɛra an ka jamana ka lasigiden royaume d'Arabie Saoudite jamana kɔni o kɔnɔna la. États-Unis jamana bɔra ka foli kɛ an ka jamana denw kɔni ulu ye kɛrɛnkɛrɛnnen sa an ka finitigilakaw ulu kɔni yɔrɔ la fɛn min ye karogɛlɛn diinɛ tigilamaw ulu kɛlɛli ye ni o ye jinimi ye an ka ministre be yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲabɔ ulu ɲɛnabɔli ma ale ni Christophe Lando ni o y'u ka secrétaire d'état adjoint kɔni o ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya min yɛrɛ senfɛ ni u kɔni y'a cari u ka bɔlɔlɔsira ale kana la ni o ye Twitter ye fɛn min ye u ka lasigiden min bɛ an ka jamana ale kɔnɔna la ale fɛnɛ ye kɔrɔfɔ ye ni ka cari a ka Facebook sanfɛ. Kunu novembre kalo tile 5 san 2025 taji caman kɔni o donna an ka jamana ale kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen sa an ka faba kɔnɔna la yanɔ an ka finitigilakaw olu ka lakɔlɔsili senfɛ. Ameta bafulabekaw ulu feno logement sociaux min kɔni ni a baaraw la kurayala olu dili kɔni bena daminɛ nga a sɛbɛnfuraw olu de fɛnɛ bilali kɔni o bena daminɛ logement sociaux yɛrɛ kɔni ale bɛ t'i jɔ fo so 35 la a sɛbɛnfuraw bilali bena daminɛ novembre kalo tile 10 ka taa se décembre kalo tile 9 ma san 2025 préfet yɛrɛ kɔni ale ka cakɛyɔrɔ o la elere munun kɔni bilali no ma o ka tu ka sɛbɛnfuraw kɔni bila o bɛ daminɛ sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 9 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 13 o wagati ma k'a daminɛ tɛnɛ fo ka taga se alamusa o ma juma o ta bɛ daminɛ sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 9 ka taa kuncɛ nɛgɛ kanɲɛ 12 o wagati la a ɲininen do maaw fɛ maa minnu kɔni bɛna tu ka sɛbɛnfura bila u ka nin waati kofɔlen ninnu kɔni ni ka olu labato. Ameta furukaw ulu feno furu ale filɛ kajolo o lamini na ni wakati na taji kɔni ale sɔngɔ balla ka yɛrɛ dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni o la taji min ni ale litiri bɛ ka feere sɛbɛwari 350 ka taa se sɛbɛwari 550 la maa minnu b'a ta ni k'a feere ulu kelen do ka a gɛlɛya wa u yɛrɛ kɔni tɛ ka taji yɛrɛ kɔni ni ka o ye u ɲɛ la taji feere yɔrɔ minnu kɔni bɛ yen nɔ o caman o datugulen do ni wagati na u ka maire kɔni o y'a yira k'a fɔ ko waliyakuraw olu bɛna taa walasa taji kɔni a bɛ se ka don cogo min na. Ameta yorosokaw ulu feno dɔgɔkun tɛmɛnen na u ye lampadaire 70 ni ka o de sɔrɔ lampadaire min yɛrɛ kɔni ni a bilala u ka siraba kanaw ulu la ka taa se u ka kalansow fɛnɛ na ale ni fɛn min ye diinɛ taasiraw ye lampadaire in bilala ni yɔrɔ kofɔlen bɛɛ lajɛlen na a musaka bɔra u ka duguladen dɔ kɔni ale kunna min n'a musaka tari jɔ fo sɛbɛwari 4 o bɔɲɔngo la nin kɔni kɛra nisɔndiyaba ye dugulamaw ulu bolo k'a sababuya kɛ ni lampadaire in yɛrɛ kɔni a bɛna dɔ bɔ ulu ka yelenko gɛlɛya la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw kulo gazɛ kɛra ni kunnafoni damala de bi ni ka da aw kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw ulu kɛnɛ kan.